abe yafa ka jurumu fene ma akadon wa man yuti llaha wa rasulahu ni ma min tuguna alako anaka chide faqad faza fawzan azima otina againa mun yorobo yana da Allahu akbar ni aya min flene ko gumba lawde muni on va comprendre l'importance de la parole ni kuma ka min flene kira sallallahu alaihi wasallam aka sunna dode ak me furusir ni aya min ni aya sabana amini aya ke ka furusri qawlan sadida kay kuma kilinen fo karama ko mun menina comme enseignement ki bay ko ja gien kono fente ka tieni no ga bonga te kuma kanga kuma kan ni tieni no ga boni gien fembe bom aka boni bom nucléaire mi namba ye kuma kan be tieni mi ga ka bonoi kala be gien kono ta ni recherche ke kuma da be wolo kala be gien kono foi ma benia kozi taka senga se ita so kuma do de be o da to furu no ya fenena kira keto ka furu sallallahu alaihi wasallam abini ayin ta ka sigimuna kani ayin kalamuna ko ja al furu no ya jemi flen labna ke a china na nyeni deno no kuma kan ay ko leshi kuma kana ay sra ala nya ka kuma kan ko leshi ay sra ala nyi kuma me bo da ko na ka ko leshi ay kuma cleaning fo ay chien kuma kan fo ay kuma nyuma bo da ko no aka kuma jugu fo ni kuma langolo fo dabla kuma te fendini kuma nyuma foli fara ala nya strenka yuslih lakum a'malakum ala ba ko baraw nya akama wa yaghfir lakum dhunubakum abe ya fa ko juruma akama fene kuma te fendini de ni jeje chile akara balmaye akara teriye akara furun waya wallahi tani ni ngalike talaje iga lamelike kuma de yake angan ko shi kuma kana o de to diela bana bien o me ka feno jagele feno la be masra o ejume video manu tiare no be beta réseau sans fait mo ko kuma ni eta machere jugo ide kuma ni mon foi te bo mo da kono kuma jugu la ilaha illa allah kuma may koy kuma mayna o dia to an ko shi kuma kana arama de ni jibi la haraka i ko shi kuma kana kuma mayna balma fara min be ka ke ta nyinga ado balma be fara alu ta don mun karame kuma kan do de yake ka so mu yara fa ba sale nyina na ko yare me ka sabani la fuka saka sama mi kan to kuma kan de yake kuma kan kelem pew Bromso fenene Bromso fenene ngati ba so kodo kera foka sa se Bromso nga sema a denga muso ma ya fama kuma kan kelempe wa furu joli bana kuma kan kabula jamana joli kera jamana kelela kuma kan kele kuma te fendeni ko o da to ala dono be stran kuma kanyi kuma yi koloshi ala on kele kan ni munda ele bi jien la bana bi ko la liberté d'expression ay ala mede na me fait ka dien halaki ame continuer ni serenka wa faut ala bien à liberté d'expression woro la monila ay mon dama comme résultat on a eu quoi comme résultat intitanaye à l'échelle internationale on a mal la doro en autant de Moussa avait la dictature mais maintenant après il y a eu la démocratie bon la liberté d'expression ça a donné quoi comme résultat akara parfum il y a incrédibilité mochité nos personnalités ben mo fou jamana ben mo fou adine mo ben mo fou anya mo ben mo fou parfum era ta même munke mo mi ma fanya ko nga bo karsa ko ni karsa ni jamfate ni o ti kele be la fato ko bon ay to ti ko mo ni kara comment émission me sigidi émission était déjà faut que ça n'a pas mo do nini ka mo do toya et puis antistra la ni ka galon glan ni tara mu fora arajola ani tara mu akramina ko mu ya kenya nyininga na ijabi di me bibolo de kunga kule no ko mo ne be malien no fe fem be galon jamana sigira galonga ala de tiene fanya koy wallahi na baraka de ala tay ka jamana ski galonga kuma nyuma tebo nyama ko da kono galone be bo da kono jamana dewi ministre be kuma ni galone directeur be kuma ni galone rapport be galon message be galon kala ga mina sana be galon ama san galon mungera ni dira soro suma galon ama soro galon on sait même plus qui a raison qui a tort
depuis an ɲagaminu la ko bɛɛ tiɲɛna bolo yuslih lakum a'malakum o ma kan ta ye tuguni o tɛ kɛ o mais wallahi n'a ye baara kɛ ni tiɲɛ ye ka baara kɛ ni kuma tilenni ye ka kuma fɔ tiɲɛ kan ka kuma fɔ tiɲɛ kan ka kuma fɔ tilennenya kan ka kuma fɔ a kɛcogo la dansago ma kɛ janfa ma kɛ wa kuma ɲumanw de bɛ bɔ da kɔnɔ wallahi ala b'a ka lahala ɲɛ furuso ni ɲɔgɔn danga de bɛ yen kuma bɛɛ ɲɔgɔn danga ɲɔgɔn neni k'aw dafa ɲɔgɔn na e ka musoya bɛ yira de f'i k'i dafa i muso ɲɔgɔn dɔ la walima i de ka musoya bɛ f'i k'i dafa i cɛ la f'i k'i dafa i cɛ ba la f'i k'i dafa i cɛ c'est pas possible i ka dɔn ko aw ka lahala bɛ ɲɛ dɛ aw bɛ hɛrɛ hɛrɛ kɔnɔ ala b'aw bɛɛ tiɲɛ a ye layidu de ta koyi n'aw kɔni siranna ala ɲɛ k'aw ka kumakanw kɛ kuma ɲumanw ye yuslih lakum a'malakum mais n'aw m'o kɛ yan ayi baara in tɛ ɲɛ aw ka lahala tɛ ɲɛ fo ka min kɛ kumakan y'aw kɔlɔsi a la foyi tɛ adamadenya degun ka tɛmɛ kuma kan adamaden ka savoir parler ka kɛ mɔgɔninfin na i kuma dogo don karamɔgɔ ko ka ni ayi ni aya in kɔnɔ qawlan sadida min bɛ ka fɔ ka a tɛ seulement kuma yɛrɛ contenu la dɛ même la forme a bɛ fɔ cogo min na ud'u ila sabili rabbika bil hikma kuma fɛnɛ bɛ fɔ cogo de la i bɛ des gens diɲɛ laban na bɛ mɔgɔ dɔw sɔrɔ minnu b'i kan tɔ non n bɛ tiɲɛ de fɔ ne bɛ tiɲɛ de fɔ mais e ta kalama ko ala ye mun fɔ an ye kɔrɔnɛ kɔnɔ ko tiɲɛ dan ye jumɛn de o de la ilaha illallah o y'a dan ye dɛ tiɲɛ t'o kan dɛ kuma tɔ bɛ hypothèse bɛ se ka o la mais la ilaha illallah o ye tiɲɛ dan ye mais hali o la o kira kunturu citɔ k'a ko a ko de bil hikma jaa hali tiɲɛ bɛ fɔ ni bonya ye jaa bɛ fɔ karama kɔnɔ a bɛ fɔ ni kodɔn ye a bɛ fɔ ni douceur ye a bɛ fɔ ni bonya ye mais ka adamaden kɛ e da de ka farin du ni maaw da ka farin ɲɔgɔn kan aw tɛ lafiya ala ko k'aw ta k'aw ko ɲ'aw bolo ko joli tiɲɛna sababuya la mɔgɔ dɔw bɛ yen kuma kan ka farin hɛrɛ dɔ bɛna kɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛna hɛrɛ dɔ kɛ du yɛrɛ bɛɛ ye jamana bɛɛ ye mais un mauvais négociateur maa min tɛ se kuma la a kuma cogo man ɲi a kuma tɔ taara don mɔgɔw kan ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na mɔgɔw dimina ka kɛli to yen o baara joli bɛ diɲɛ kɔnɔ dan foyi t'a la mɔgɔ joli bɛ fɛ ka hɛrɛ baara dɔ kɛ i kuma tɔgɔ a tigi fɛ i y'a décourager ka bɔ a kɛli ma cɛ kuma ye fɛnba ye koyi n'an bɛ ko kalan diɲɛ kɔnɔ limaniya kɔfɛ an ka kuma tɔgɔ kalan kuma kalan i bɛ mun fɔ mɔgɔninfin k'a dɔn mais kuma tɛ dɔrɔn ni téléphone dɔ sɔrɔ dɔrɔn i bɛ taa fɛn dɔ sigi k'i yɛrɛ voilà maliyɛnw a ye na mɛn quoi maliyɛnw a ye na mɛn bon depuis jamana in kɛra ten an ye mun y'a la a bɛɛ ye ɲɔgɔn tɔɔrɔ ka an yɛrɛ ɲɛ b'a la fo k'an ka jamana dɔ bɛ ka fara dɔrɔn kan dɔrɔn ala ka layidu de ko ye n'an ye kuma tilennen ta don o don ko tiɲɛ de bɛ bɔ ɲɛmɔgɔ da kɔnɔ k'a fɔ kɔmɔgɔ ye wa kɔmɔgɔ fana bɛ kuma ɲɛmɔgɔ fɛ ni tiɲɛ nin ye mais a bonya ni karama kɔnɔ wallahi siga foyi t'a la waati la k'o bɛ ɲɛnabɔ mais an ka tiɲɛtigiya tɛ k'a fɔ k'an bɛ pɛrɛn-pɛrɛnna mɔgɔw kunna ka mɔgɔw neni ka mɔgɔw dɔgɔya ka mɔgɔw neni ka mɔgɔw dɔgɔya ni balaw taara don an na hali wajulu la an bɛ neni de kɛ c'est pas bon donc f'an ka nin yɔrɔw kɔlɔsi kosɛbɛ et puis on est content de ça c'est un très mauvais signe an ka kuma tilennen fɔ n'i ye furu jalen wallahi a y'a jateminɛ a ka kumakan a y'o kɔlɔsi i b'a sɔrɔ ko kɛra cogo o cogo bɛɛ bɛ kuma cogo kɔlɔsi karisa ye nin kama bɛɛ ma a bɛ fɔ cogo ɲuman na mais kuma bɛ kɔlɔsi pour que ne pas ka mɔgɔ dɔ jogin kumakan na ala filɛ ko ne fɔ ni an kɔni ye baara kɛ ni nin bɛ k'an ye dɛ nafa dɔw b'a la dɛ ka siran ala ɲɛ ka kɛ kuma ɲuman fɔla ye hali dangali kuma bɛɛ an yɛrɛ tɛ mali in danga mali tɛ kɛ foyi ye caman galo an yɛrɛ bɛ nin fɔ kuma bɛɛ ɲɛmɔgɔ b'a fɔ kɔmɔgɔ b'a fɔ mali tɛ kɛ foyi ye mali kɔni ta tiɲɛni don ne jamana ta tiɲɛni de i bɛ ka kuma min fɔ i b'a dɔn ni kumaw ye balaw di qawlan sadida ani n'o tɛ ɲɔgɔn fɛ donc a mana kɛ du ye o a mana kɛ teriya ye o a mana kɛ balima ye o a kɛra jamana kɔnɔ a kɛra baaraɲɔgɔnya o wallahi a y'aw kɔlɔsi kumacogo la kumacogo c'est très important kuma bɛ kɛ muru min bɛ kumakan na n'a y'i sɔgɔ a ka jugu ni bɛ se ka sɔgɔlen siɲɛ 100 wa a jeli da tɛ kɛnɛya don o don a bɛ kurakuraya o de y'a to kana sɔn f'e ka dɔn du kɔnɔ f'e ka dɔn kabila kɔnɔ f'i ka dɔn quartier kɔnɔ karisa daga farin dɛ bɛɛ bɛ siran ɲɛ n'i kɛra ten i ye maa halakilen de dɛ i kumacogo kɔlɔsi ala de ka yamarakan don k'an k'an ka kumaw kɛ kuma tilennenw ye an ka kumaw kɛ kuma ɲumanw ye ka kuma kɛ kuma tiɲɛw ye ka janfa ni nkalon bɔ kumaw kan na ka tila ka ko kumaw fɔ bil hikma
ni ko dɔ ye n'o dafara kumakan min na qawlan sadida filɛ a ko wa man yuti illaha wa rasulahu ni maa min tuguna ala ko ka tugu ka ciden kɔ faqad faza fawzan azima a ko tiɲɛna o tigi kɔni ye niyɔrɔ sɔrɔ mun bonyana dɛ i gɛɲɛna la mun azima a bonyana i ka niyɔrɔ bonyana kojugu ni kuma in bɛ kɔfɛ kibaraba dɔ tɛmɛna yanni an kana diɲɛ kɔnɔ o kibaraba in bɛɛ bɛ ka question dɔ pose yɛrɛ kɔ ne ko mun de y'a to adamaden anw ka fisa ni danfɛn tɔ bɛɛ ye munna an bɛ saga mara an bɛ kulu mara an bɛ fɛn bɛɛ utiliser k'an yɛrɛ nafa n'a ye mun de y'a kɛ ja layidu dɔ de tɛmɛna ala cɛ sanfɛ ka kɔnpiɲɛ o layidu in ala ko ko o ye amana de ale y'a ka danaya de ta n'o ye k'a fɔ n bɛ libre arbitrage d'i ma n b'i bila i ka hɔrɔnya kɔnɔ mais i b'i yɛrɛ koron k'i bɛn sago ma n bɛ yamarakan dɔ d'i ma i b'i yɛrɛ koron ka bɛn a ma n'i fɛnɛ o kɛ n b'i sara alijana na mais ni échouera la n b'i don tasuma kɔnɔ anw de ko k'an b'a ta anw de ko k'an b'o danaya in ta ka ala ko minɛ ala i b'an bila ka na épreuve la diɲɛ kɔnɔ ka sini dɔ d'a ma ka délai dɔ d'a ma o temps kɔnɔ mun y'i diya an b'o de kɛ mun y'i ka goya an b'o to yen hali n'o ka d'an ni ye an b'an ni kɛlɛ ka bɔ o bɛɛ la k'an bɛn e sago ma n'an sara mission accompli n b'aw sara alijana la n'i fɛnɛ échouera n bɛ don n ka tasuma kɔnɔ an bɛn n'o de kan a ko nin danaya min filɛ nin ni ala ye nin yira kolo la a bɛ n'o de fɔ sisan a ko inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ard wal-jibal a ko ne ye nin danaya min filɛ nin ye ka kɛ ni ala ka sago ye k'i yɛrɛ bila ne sago kɔnɔ n b'i hɔrɔnya d'i ma fɔlɔ dɛ je te donne ta liberté mais i ka liberté i b'a minɛ k'a koron k'a bɛn ne sago ma sisan o liberté min i bɛ n'i yɛrɛ jɛ ala k'a di ne ma n b'i lajarabi pendant un temps i si durée kɔnɔ n'o banna an b'a compte kɛ n'a sɔrɔ n'i sera ka a kɛ n sago ye n b'i don n ka alijana kɔnɔ mais ni échouera la i bɛ taa tasuma kɔnɔ ɔ n ye o mun filɛ nin ye ko n y'a yira fɛn fɔlɔ min na as-samawat sankolo 7 n y'a yira o la fɔlɔ k'a yira dugukolo la wal jibal ani kulubaw fa abayna an yahmilnaha k'olu banna ko ala an tɛ s'a kɔrɔ olu k'an tɛ s'a kɔrɔ nin risque ka bon an bɛ fɛ ka to i batoli la c'est à dire an korolen ye naturellement an ka to cogo la mais i bɛ ka liberté min di ka risque min b'a la anw tɛ s'a kɔrɔ a ko nin banna la dɛ wa ashfaqna minha wa k'u tilara ka siran ɲɛ de u banna la mais a kun yɛrɛ ye mun ye u siranna ɲɛ de a ko wa hamalaha al-insan adamaden ne kɔni y'a ta dɛ aw de y'a ta aw de ko ko ala hɔn ala an sɔnna ni kɔni min sera k'a accompli i bɛ ko ten n'i kɔni sera k'a accompli ni nɛɛma badabada b'i ye mais ni échoué i bɛ taa tasuma kɔnɔ dɛ tɔw minnu bɛ yen n'o olu taw banna o bɛ kɛ buguri ye mais e tɛ kɛ buguri ye dɛ e tɛ kɛ buguri ye dɛ i bɛ jeni de mais n'i fana réussira non n bɛ fɛn k'i ye hali o tɛ kɛ mɛlɛkɛw ye ko adamaden ko n b'a ta ja ni ne tɛmɛna ni ala cɛ layidu la ala i b'an bila ka na diɲɛ kɔnɔ k'an ni k'an na pendant un temps o temps kɔnɔ i b'i ka yamarakanw ci anw ma n'i ka yamarakanw ci an b'i ka yamarakanw ta k'a baara hali n'a diyara ni ye a goyara ni ye an b'an yɛrɛ karaba k'a kɛ n'an ka waati banna i b'an wele k'an segin ka taa an compte bɔ k'an sara n'a ɲɛna an bolo alijana y'an don yɔrɔ ye i b'an nɛɛma n'i ka danfɛn bɛɛ ye mais n'a tiɲɛna an bolo i b'an don i ka tasuma kɔnɔ i b'an lajaba n'i ka danfɛn bɛɛ ye adamaden ni layidu de ta ala ye ja an bɛ engagement dɔ de nɔfɛ yan an dun selen yan an naka mun ye innahu kana zaluma adamaden kɛra yɛrɛkun tɔɲɔla ye dɛ ani jumɛn jahula a kɛra kodɔnbali ye karamɔgɔ ko nin kumakan min filɛ ko nin tɛ k'a fɔ ko parce que an fa adamu ye layidu mun ta walima an bɛɛ kumara an fa adamu solo la ka layidu di ala ma k'an sɔnna k'a fɔ an bɛna e ala de bato i n'a fɔ i b'a fɔ fisatu araf kɔnɔna na ko nin tɛ k'a fɔ ko k'an fa adamu y'o décision min ta walima an sɔnni min kɛra o ma yanni an ka na k'an ye tɔɲɔli kɛ dɛ walima k'an ye kodɔnbali ayi adamaden kɛra tɔɲɔlibaga ni kodɔnbali kuma min na n'a ye layidu a engagera la mais a m'a bɔ a sira fɛ a m'a bɔ a sira fɛ i kɛra yɛrɛkun tɔɲɔna ye dɛ wa i kɛra kodɔnbali de e bilara engagement dɔ kɔnɔ ka na e nana diɲɛ kɔnɔ k'i ɲɛsin ko yɛrɛ ma k'o to yen i nakun yɛrɛ karamɔgɔ ko o nakun min filɛ o amana min filɛ ko ala ka yamarakan bɛɛ bɛ don a kɔnɔ seli farila 5 ye ala ka amana dɔ ye
an ye layidu ta k'an b'a bato a ka farida duuru min n'a y'o d'a ka ciden ma sanfɛ ka na an k'an ka jɔ n'o ye diɲɛ don o don i b'o seli su fara tile kan sunkalo sunnen o y'a dɔ ye tile ka kalan nin bɛ tan nin bɛ tan n bɛ sun ala ye ka da kan amana de don an b'an ka selili ta amana don an bɛ janaba ko amana don an b'an ka hakɛw di amana don wa fɛn min mana kalifa an na hali jɔnw fɛ amana de don ka da kan ala ko k'an ka aw fo bil ahad an ka layidu dafa wa amanaw fana an k'u kɔlɔsi u bɛna ɲininka an k'u bɛɛ kɔlɔsi o layidu mun bɛ yen o fɛn min bɛ kalifa i la maaw b'u nafolo mun kalifa i la nin bɛɛ bɛ don ala ka amana in kɔnɔna na donc liberté de bɛna d'i ma dɔw nana ka wari ta k'a d'i ma n'a y'i diya i b'a dun a tigi bɛ se ka mun k'i la mais i wari in minɛ ni a dir'i ma ni amana min ye k'o danaya kɔlɔsi nin ye ala ka hakɛ dɔ y'i kan ka da kan k'an k'i ɲininka a la an de layidu ta k'an bɛ se k'a dafa a ko ten de n'a y'a dafa n b'i bonya ni n ka danfɛn bɛɛ n bɛ fɛn k'aw ye n tɛ min kɛ danfɛn foyi ye mais n'aw dɛsɛra la maaw lajaba la mun juguyara dɛ diɲɛ kɔnɔ don an bɛ cogo di bi mɔgɔw dɛsɛ walima u sera a kɔrɔ de mɔgɔ dɛsɛra dɛ farida duuru tɛ sera a yɛrɛ la tuguni a tɛ k'a kɛcogo la tuguni sunkalo ko yɛrɛ kɛra problème don o don catiri kɔrɔ dɔ bɛ bɔ ko sunkalo an bɛ ka ɲɔgɔn dusukun na min an tɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ yan an tɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ yan mais an dun ye jabaru ka se ye dɛ a bɛ san na mɔgɔw fɛ ko tile bɛna kɛ i n'a fɔ an bɛ tasuma de kɔnɔ aw t'a dɔn ko tigi bɛ tile la de aw t'a dɔn ko tigi de bɛ tile la munna an t'a dɔn ko tigi de b'a la ka o tigi bato wallahi ale de ye rahman rahim al-latif a bɛ hinɛ dan a tɛ se ka batoli gɛlɛya ma sa donc o de filɛ nin ye k'a fɔ an ye nin layidu de b'an ni ala cɛ n'i y'a dɔn n balimakɛ a fɔlen filɛ nin ye n'i m'a dɔn a fɔlen nin ye nin i ɲɛsin ala ko ma i ka layidu in dafa n'i ma layidu in dafa ni saya latigɛr'i kan a layidu min taara finalité min taara la o bɛ f'i ye dɛ wa nin layidu in de kama dɛ anw bɛ fɛn bɛɛ mara jaa secret ye nin de ka da kan an y'an kun don ko dɔ kɔrɔ tɔw ma donc a ko tɔw bɛɛ y'aw ka baarakɛ minɛ tɔw bɛɛ ye jumɛn ye sisan aw ka baarakɛ minɛ mais ne n bɛ k'aw de makɔnɔ parce que ko dɔ b'aw ni ne de cɛ aw ta taa ni tɔw cɛ tuguni o de filɛ ne ka fɔ nin sisan a ko nin layidu ko in min filɛ ne k'o fɔ aw ye nin de kama a dɔn ko groupe bɛ kɛ 3 ye groupe bɛ kɛ 3 ye mais karamɔgɔ ko ala y'a daminɛ groupe fɔlɔ jumɛn na mun ko ka go ala ye nin bɛɛ ye o ye jumɛn ye li yu'adhiba Allahu al-munafiqin Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ko walasa masa taala ka mun kɛ a ka munafiqu lajaba munafiki ye mɔgɔ sugu jumɛn mɔgɔ min bɛ yen a bɛ silamɛya farida mɔgɔ ɲɛkɔrɔ mais k'a sɔrɔ silamɛya ka go ye nin fɛn bɛɛ ye a tɛ ala fɛ a tɛ silamɛya ko in dan a t'a ko la pewu mais n'a b'aw cɛla non masha Allah insha Allah non silamɛ in ala ka dɛmɛ ala ka diinɛ in dɛmɛ mais diinɛ jugu tɛ ka tɛmɛ a kan nin ye seka ye o i bɛ fɛ k'o dɔn n'i bɛ fɛ ka sifatu dɔ dɔn n bɛna fɛn dɔ fɛ kuranɛ kɔnɔ ala ye sifatu caman fɔ munafiqunnaw la a ka kan don nataw la an bɛna muhadara dɔ k'a kan spécialement aya mun nana munafiqu mankutu la a jogo dɔ ye jumɛn ye n'u wulila k'u bɛ seli u fari fagalen de bɛ seli o ye munafiki jogo dɔ de ye u tɛ seli ni farifoni ye seli waati n'an ka seli masha Allah u fari fagalen de bɛ seli wala yadhkuruna Allah illa qalila u ni bɛ seli fana na u ka ala ko fɔ u b'a kɛ dɔ k'a daga b'u da la wa foyi man d'u ye lebu dɔ ka silamɛya ɲɛmɔgɔ sɔrɔ walima silamɛ fɛn dɔ sɔrɔ o kuma bɛɛ u bɛ wuli ni mɔgɔ lebu de k'u lagosi ka mɔgɔw saboter kuma bɛɛ ka diinɛ lagosi mais n'u y'a dɔn sisan n'u y'a kɔrɔ a kuma passé ma n'u ye k'e ma balle retour kɛ dɔrɔn u bɛ se k'u yɛrɛ kɛ innocent ten kojugu la kalila silamɛw ka ko la ka kumaw la kale a si ma kɛ kafirifinw yɛrɛ fɛ a bɛɛ bɔra munafiku de parce que olu bɛ silamɛw cɛ la wa a b'an ka tɔnw bɛɛ kɔnɔ a b'an ka association bɛɛ kɔnɔ a b'an ka association bɛɛ kɔnɔ a ko ala ye nin ko in kɛ ka liberté in d'aw ma mais liberté in kɔfɛ saya bɛ ka na ale ala ma a k'aw sara mais a groupe ye 3 ye fɔlɔ ye mun ye ale ala bɛna munafiku de lajaba fɔlɔ a cɛman wal munafiqat a n'a musoman Allahu akbar olu ka lajaba ka bon n'ale mushriku ta ye hali boli batɔla bi diya jahanama kɔnɔ ka tɛmɛ munafiki kan fi darkil asfali minan nar olu bɛ fɔ jahanama dugumana dan na maa min ye fɛn semblant k'a k'i yɛrɛ kɛ ala mɔgɔ ye mais i tɛ ala ko la wa nin tigilamɔgɔ mana sa ala mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a suko la wajulu kɛnɛw bɛ k'a tɔgɔ la mais o tɛ ala falen dɛ ala b'a dɔn cogo min dusukun na o de y'a to ala ko li yu'adhiba Allahu al-munafiqin
والمنافقات كو ولا سا علي علي ابي انين etape bana liberté in konna na sa mi mana munke groupe folo ale ala be groupe folo mun jela la jaba o munafiqu chema ana musuma jaja abe chela wabe musula Allahu akbar والمشركين والمشركات ako wa flanga fo chema ani flanga fo musuma changa ko se mushriku ala de chawba ke musuba ke oni sarola ala ko kaliba wala jabadi o retour وتابعني ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وعلى الله سبحانه وتعالى على بالتوبي من على المؤمنين لمن جون تشموما والمؤمنات أن لمن جون مسموما كذاك liberté ni kera kan ko be nyono liberté ni kono yey 3 camps munu yera kol ala ka kel limana jan ala la olu chemombe o musomombe olu tayejme ala ko yo chesti mi ngamo mine wi la fu mo ngame hiru me ya fu mo ka tubi mine kada ko be kan jurmu ya fadeli